Uno tunye tama den yinin kalike yala juma be tama den kan ni juma yusoro dugu kono wa anko juma wajibiraika nyere sagira ka kesho in lame ajabi lame tama de faramfansiya bala na ya soro tama de sagira kanika dugu de la itumbe tama yorola isagira kashi ka dugu ma ka soro juma wakati ma se juma yi soro ka dugu kono depuis donni ka dugu kono seri ka dugu ma kaba tama denya banna juma wajibilen bi kai kata juma la ni sagira kani ka dugu na sani juma wakati kase juma wajibire ka me tama de be tama denya de la I jigina dugu do de la juma be ibe tama denya de la itemeto jigina dugu do la juma yi soro juma be juma wajibika juma wajibinte tama denka nin chogola de na kadiye ibeta juma sali jaman no fe abi wasa juma la sali fana sali wuretila no ma diye ibe yoro mi be ka sali fana sali juma te wajibika ni be tama denya de la ijigina yoro do de la juma yi soro dugu do de la yere ka dugu te ijigina yere juma yi soro juma wajibilenti ka na kadiye ibeta juma la no man diye ibe yoro mitro ibe ka sali fana sali rakam fula Bon, kone mogo min ni tara juma la jona me etara yerenan ka fende ka ebe juma fasamantia min fora iba soro me ini mogo min tama o baraji kacha itaye parce que chiden tire la Madina ewa Madina ka udo tumbe Bani Salima uka udo tumbe dumin kona ni chiden misiri kaja uye kene lankono do ye chiden ka misiri kerefe utunya ngania urube yoro jammi na ka wuli ka boy kana isigi misiri kerefe o sera chiden ma ko Bani Salima kabila minye Bani Salima uye kene lankono minye misiri kerefo uba fe kana yelema ka gere misiri la chiden yu wole ko Bani Salima ko au tumba fe kana gere misiri la wa ko anyode la nyine chiden akoy ayetwa nula diyarukum tuktabu asarukum akwaye to akaso kono akaso ni misiri kajabe tali nali mi sagili minke alaba asenta usebede aba bisabe barajide ana ali kana misiri la be senta ka be sabe barajide asagili fana be senta ka be ke barajide ayetwa ka yorojano do fana ko cide ma ajigina do fana kono ko ala ba fe ka falisa pour ka to ka yele falinka wakati miniti le ka kalabena misiri ma cide ko ay akatama kana misiri la akore baraji kabwama kala menni yele na kana baraji biye meini min ta mana kana misiri la adete baraji telenya mebe fasamanta usoro akonni nin kalin korona ko ewa fasamanta nunun bata eri jumana don ke baw ko tire be bo eri minna ani alimami be sigi mimbarika eri minna ulu français tila duruye nuyu tila duruye folo ode ewa fasamanta nunu sorole ni ciden ko ni mugo min tara eri folo wakati folo abe komi ye nyame sarakati wakati fulana abe komi ye misi sarakati wakati sabana abe komi ye sagajigi sarakati mingira udda falendo wakati nanina abe komi ye she sarakati wakati duruna abe komi shefa abe nim français de nyogonje tilebe bo eri minna ani eri minni ali mami be sigi mimbarika ibe nunu français de tila duruye bo ko
ewa ko dawa ko bonyo gonna ciala abe arabu kando kalandew yawye aye concentré aka karamo baw ka kitabu laje aku ka kasitu lame ibn Baz Sam Fawzani ibn Uthaymin Abadi nunu Sheikh Albani nunu na sagira kata nunu ka kitabu ma concentré lo ka abu laje abu ka kasitu lame aka ta fanye minya abodo minye abodo ale minyin ka ko ewa sarafu ya dawa be hijibi ya dawa be dawa be ibe ubo nyogon na chogodi ni min ko ala kote ciden kote sebo kote ibo do ke al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahaba dawu be bonu nyogon ninde ciden ko do ewa ibn qayyim ko doni yede ala kote ciden kote sebo kote ni mo min ka wajilu yede ala kote ciden kote sebo kote ko anan ka karamo bamunun ka an ka wakati la ka kuma bebe ulu de ka koka ulu de ka kuma ka kullashe ununun de togo ko salafiya dawatigi tugo woko bon ko yala be daga almamiye ni mogo do ka fen tora misiri kono almami ka mikoro ta ko jonka fen tunun tora misiri kono o tebbe almami umaru tilela sanan kana umaru tala ciden ko akom misiri tunu fen kana nyini misiri la na ye mogo ye ayet tunu fen nyini misiri la nkan ni fen masina jonya ye ciden ko ka fore ala kana to ikaye o fi daju koro ka dangay ala kana to ikaye akon ko defo tunu fente nyini misiri kono donc umaru tilela fe munumbe mugo munun ka fe umbe to misiri kono aye so do de joboni do de jom misiri kenema tunu fembe beta bilay o yoro de la ni mugo min kon ka fen tora misiri kono beta nyini o yoro de la donc wa tebbe tunu fe misiri ni koro kata misiri kono na la ko ibe tunu fontigi nyini donc abeta na tenya nyali ko ayebo kenema ana akabo kenema ka do misiri kenema nala don taye ni nyube don ka fentununa aba fo misiri kenema re na te fo misiri kono bon ni nyen kali fula kelen kono koni mogoye na fulo de ema ko ika baraki ala akatono tila o jakka be bo chogodi o jakka bo chogo ni mogo kelen kele ikan ni yoro min ben na fulo na yen ni sabe bo mi nyen na fulo di ema ni an ina be tono tila na ya soro ale kontum min be e bolo ale ta sera jakama me tono tilale be tami soro mase jakama jakate eka aleka ni yoro min sera jakama sango sale bata jakabo ni emi fana be barake na folola ebe kan ni yoro sera jakama me aleta mase jakama jakate aleka emi ta sera jakama sanyere marabi ka jakabo na ya soro abben ni yoro ajenyen na folo me be taben ni sabebo sanyere manala fana bebi ka jakabo ni sanyele manabe kontuke ni mba ta jakabo kari fantauma ebi ta jakabo kari fantauma na be nafana na fulo beye minye dro anka be jakabo sina kele dro kari mugoma aboke donc a jakabe bo ni chogodela ko fulana ko yala jakka ebe yoromi be jakka do mugode ma wa ube be se ka jakabo ka chikata yorowere don ke baw ka nyugon soso benina kuma fula me u kelen kele yu ka derila kan hadisa kelende maju ka hadisa munun ko adagara jakka kabo ebe yoromi wo yoro kam mugon ibe se ka fenduma jakala me ni fanta ngoro bu dolo yoro were munun ka fanta nyaka gele ibe se ka jakka chulu fanama nonu nyu ka derila kan maju ka hadisa توغد من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم
ko ciden ko muajuma yemanin kan ibe jakka min kan na fulutingula ka sagi kata silamo ka fanta mo be yoro ila fuqara mu lu yu ko silamo ka fanta be yoro iba sagi katuma kuma fulana tigun ulu ko eni kan na fulo be yoro mi o yoro fanta be jakka di ulu dema ite jakka ci kata yoro were ulu fana yu ka dele kan ni hadisa kelende ko ciden ko muajuma to gaju min akhiniyahum faturaddu ila fuqaraihim kunna fulu min jakka mina yemani kan na fulu tiguma ika sage kata yemanu ka fantawma ko ola ebe yoromi jakka be diende me kuma sahale ebe yoromi ka fantaw uso uka jakala minna ya suru haju be silama jamana were la ube silama dugu were jihadu kelaw be umma ko be na fulu la uka finance ube dugu do be kasara do yo soro umma ko be na fulu la uka deme ube e ka balima suru be dugu dola ulu ka fantanya ka gele ka teme be yoromi ka fantawla wala be daga ka jakka ci ka bo ni nun ko so basi tala bon ko ni mugo mi ko saliji ko ni e bolo nunun ko sinya kelen kele e ka saliji nyana bon saliji sunna de ye yoro munun be ko sinya saba ku ko sinya saba kanye daw ko sinya saba kinin bolo sinya saba numan bolo sinya saba kinin se sinya saba numan se sinya saba ni nye sunna de fen kanune sino hadisa sahalen nana cide nye saliji ke marrata marra ka sufew ke sinya kelen kele asabatira ciden bolo harisan nana ka sufew ke sinya fula fula o sabatira ciden bolo harisan nana ka sufe doke fula ka sufe doke saba be sabatira ciden bolo harisan nana ciden bolo sabatira ka caya ciden be sufew abu ko sinya saba saba donc saba saba nye sunna de ni mugo min ye haru ke sinya kele kele bo i janto la dro i ka bolo ji ka beso sinya kele i janto la ji ki bolo besoro ji ki sembe soro ji ki nyeda besoro ni ji ya besoro sinya kele i daro la fo iti ka saliji la o sabatira ciden bolo Chobe chowela chowela wo nyafamu ko ewa arjanna kono ko ewa chebe arjanna muso do biye me yala jinya fana ka muso arjanna chedo bilade unyewa ay jinya ka muso e furula che minna jinya kuna bekera mu'mini abekera arjanna de ibe furu chede ma jinya ka muso e furula che minna jinya kono de na beye nyon soro arjanna yode ka muso e aw ma e sauda tumama korola chiden tumba fe kabila asomina wala ko chiden ma akon ne yinka dondi aishatuma ne yinka don fara aishatu taka ne ta fe kan ne bilan ba fe jiya konon kaki muso e lagaran kaki muso e arjanna kono o tide nyominaye ama bila donc jiya muso ni furula che minya aye nyogon soro arjanna donc eye edo che o don ke ba ko ni furula che chama masa ni ni fura fatura ni nyita donc ko ola ninu beye nyon soro arjanna kono kuma chama nana don ke ba bolo me kuma sahale nye minye walahum fiha ma tastahi anfusuhum ala ko arjanna den fembuye arjanna min kadi unuye ke mununye e furu che chama abeye nyon soro arjanna ko min kadi be furoma ni min sugantiye o de biye walakum fiha ma tastahi anfusukum ala ko fembawu arjanna min kada unuye
aw muso minnu fana diɲɛ muso minnu fana donna arjanna kɔnɔ olu ka cɛw u ka cɛw kɛ arjanna kɔnɔ n'u ka cɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ arjanna kɔnɔ ala b'o lafuru ye ala b'o la n'u ye furu kanu ala b'o lafuru cɛw ma arjanna kɔnɔ komi an ye aya min fɔ arjanna kɔni min ka di ye dɔrɔn o bɛ k'i ye arjanna hari tuma min u ko ko den tɛ arjanna u ko bolokaimu ma ko ni mɔgɔ min y'a a kanu e ka den sɔrɔ arjanna a ko ala b'a k'i ye kɛ walakum fiha ma tastahi anfusukum bon ko yala an minnu tun bɛ ɲɔgɔn dɔn diɲɛ kɔnɔ n'a sara kaburu kɔnɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn Allahu alam dɔɔni kaba ɲumanw si ɲininkara ne na komi bunu sɛmɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o ko ninnu ye umurul ghaibiya dere la jɛlen simana ko kaburu kɔnɔ mɔgɔw ko su ko a bɛ ɲɔgɔn dɔn hari minnu bɛ fɔ ko ni e taara dɔrɔn e balima minnu bɛ faturu ɲɛ k'u bɛ nin fɔ u b'u ɲininka du kibaraw la ni diɲɛ kibariyaw la delila sabatilen tɛ ninnu na Allahu alam bon ko dɔw ka ɲininkali ko ni mɔgɔ min bɛ taa jamana wɛrɛw la a dɔw bɛ papiye minnu dila papiyew bɛ dila a dɔw tɛ dila tiɲɛ kan u bɛ nkalon dila kata de o bɛ don daruraw kɔnɔ wala muftiw ɲininkara nin na n'i bɛ taa jamana min ye u ka saratiw ye min ye i b'o ka saratiw de dafa ka taa n'u m'u ka saratiw dafa u ye nkalon papiye dilaw kɛ i y'u janfa u ye nkalon tigɛ i y'u janfa u ye nkalon tigɛ a tɛ bɛn an b'a kɛ an ka diɲɛ ɲini de kama dɔrɔn ani wari ɲini kama mais silamɛya sariya man bila la jɛnnen t'a ye subhanakallahumma rabbana biha ko ni mɔgɔ min salila kɛnɛ na a ye misiri mankan mɛn mais baara dɔ y'a bali a ma taa a ka sali ka kɛnɛ wa a ka sali ka kɛnɛ an y'o fɔ an ko mɔgɔ min jama sali fardu ayni do wajibi do mais dɔɔni kɛbaa bolo ni kelen sali i ma taa misiri la i ka sali ka kɛnɛ ciden ka hadisa kɔsɔ a ko jama sali ka fisa ni kelenna sali ni daraja 25 ou bien hadisa dɔ daraja 27 n'i y'a ye fasamantiya donna nu ɲɔgɔn cɛ i ta kɛnɛyara de a sahara de donc ni kelen salira farda binna ka bɔ i kan na sahara mais jama sali baliya in junubu de b'i la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk